As. As wala na bolla. Tiens. Real kunnafoni sɛbɛn don. Awɔ. A ko Real Madrid ani Pape. Ko bɛnkan k'a tɛmɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ ka ban. A ɲɛnabɔra. A tora k'a tigɛ bila sɛbɛn na ko a ko ɲɛnabɔra. Ayiwa. Tabarikala. Pape ni Real ka ɲɔgɔn ye senfɛ. Tiens. Ko Pape a ye kan di Real dirigeant ma k'a fɔ k'a bɛna Real Madrid la. U k'u bɛna san 4 san 6 contrat u bɛn'o d'a ma. Ayiwa. A kɛra bana ye. A bɛ 40 millions d'euros par an a b'o de ta. Mun ye Kylian Pape. 40 millions par an. Il a 40 millions d'euros par an. Qui tourne la semaine à droite, quand elle a le joueur, il veut 100 millions d'euros d'amant. On ne m'a pas dans le gars, il a déjà dit que là. C'est Katala. Qui tourne la semaine à droite, quand elle a le Madrid joueur, 100 millions d'euros. Au contraire, la France. Au contraire, là. Qui tourne la semaine à droite, quand elle a le joueur. Police. Pop. Il faut la prime de signature. Ah oh. Yéré. Nous y allons. Il a pour moi, u ye manja dɔ fana ta ka d'a ma mun hali kisɛ dɔ mun sɔrɔ Real Madrid kɔnɔ. Tiɲɛ. A ka 3 dimanche. Awɔ. O 100 la. Kosɛbɛ kɛ. Real bɛ 80 na ma Real yɛrɛ bɛ 20 san. 80%, 3 dimanche. Kisɛ dɔ ta kun ye 60%. Donc ta ye 3 dimanche la kɛmɛ sigi 60. 60. A fana kura a y'a ja. Yéré. Kylian Mbappé. Han? La kura kɛra fɛn ye. A kɛra fɛn ye dɛ. Pop. Mun ye El Mundo Deportivo. Tiɲɛ. Mun ye Barca ka kunnafoni sɛbɛn. Awɔ. U ko Barca ani Robert Lewandowski k'u bɛ ɲɔgɔn ye la. Kosɛbɛ. Mais Bayern Munich. Ko wari de tɛ Barca kun ten kosɛbɛ. Ayiwa. Barca wari dɔ bɛ yen Barca tɛ se k'o sara. Ko Bayern bɛ ka 35 millions d'euros de ɲini a la mais ko Barca b'a la ko a to 30 millions d'euros la. Pour Robert Lewandowski. Ayiwa. A y'a contrat ka ban san wɛrɛ Bayern na n'o ye juin 2023 ye. Donc an bɛ to kunnafoni na halisa. Kosɛbɛ. Mun ye kunun Lazio. Awɔ. Ale ni Juventus u ye filanni min kɛ 2-2. Kunun Juventus milieu offensive min na Argentine u n'a tɔgɔ Paulo Dybala. Awɔ.